Auzubillahi minash-shaytanir rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe masara mani foka abarkada. Ale minye bidon irana. Ka foli ani tanni ko lasi okilngana bela jelemani wachina amunu be ka ukaje mkana je jemka mini amba fama ko faso jokene. Doroku alamsa kari ni wati kelen ami ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan jamana in a bɛ se ka jɔ cogo min na da bɛ don o masala kologirinw na ka se ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o la juin kalo tile 5 san 2020 jamaba bɔra Bamakɔ dugu kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ an ka jamana marabolo kɔnɔna na ka taa se jamana yɛrɛ kɔkannaw ma ni ye nin jamakulu ta k'a lajɛ tɔgɔ nana da la o donni kama a bɛ fɔ min ma mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP kumakan kelen min tun bɛ u da o donni kama o de ye Ibrahim Boubacar Keita a ka walansɛmɛ ka sababu kɛ ko a dɛsɛra u yɛrɛ k'a ɲɛfɔ cogo la M5 RFP u ka wulikajɔ caman kɔfɛ Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkanna ma utukalo tile 18 san 2020 Ibrahim Boubacar Keita dan nasigi ale ka fanga la sɔrɔsilakaw fɛ M5 RFP jɛkulu in tora sen na ka na bila an bɛ don min na ko bi M5 RFP laɲini jumɛn b'u la walima hakilina jumɛn b'u la an bɛ don min na ko bi mun dun y'a to M5 RFP bɛ sen kan dɛ M5 RFP yɛrɛ ni u ka ɲɛmaaba maa min ni o tun taara hakilina bɛ se ka di u ma cogo min na n'o ye Imam Mamu Diko ye u n'o cɛmancɛ bɛ cogo di maa minnu bɔnɛna o ni na Imam Mamu Diko yɛrɛ ka misiri da la Balabugukaw fɛ yen nɔ u ka lahalayaw bɛ cogo di walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na an ye M5 RFP a comité stratégique maa ɲɛma Choguel Kokala Mayiga parti politique tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko MPR o fana ɲɛmaa don an ye ale wele ka na bi an ka plateau sanfɛ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye an ni a ka se ka na masala nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen kan Docteur Choguel Kokala Mayiga salamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di. Nba. Ni baara. Tanate. Ayiwa a kɛra tile fila ye. Ayiwa nin waati in na ka foli kɛ ka ɲɛsin télé ɲɛtaa filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. K'aw fo. Tabarikala. Aw équipe technique bɛɛ n'aw ka journaliste bɛɛ k'aw fo ka waliɲuman dɔn. Alhamdulilah. K'aw lamɛnbagaw bɛɛ fo. Parce que n bɛ to k'a fɔ médiaw bɛɛ la. Aw bɛ baara min na. Baara min don a barika ka bon kosɛbɛ. Alhamdulilah. Démocratie sinsinli fan fɛ. Tabarikala. Mali nafa fan fɛ parce que aw ka baara de bɛ se k'a kɛ maliyɛnw bɛ bɔ dibi la u b'a faamu minnu bɛ so télé tɛ minnu bolo radio bɛ minnu bolo minnu tɛ taa meeting la minnu bɛ munumunu kan mɛn dugu kɔnɔ n'a aw y'anw invité an yɛrɛ k'a faranfasiya ka mɔgɔw lafaamu o bɛ dɔ fara olu ka faamuyali kan o bɛ dɔ fara démocratie sinsinli kan donc n b'aw fo ka waliɲuman dɔn k'aw lamɛnbagaw bɛɛ fo radio ni télévision bɛɛ. Alhamdulilah. Ayiwa Choguel Kokala Mayiga i yɛrɛ sera an ka plateau fɛnɛ sanfɛ tuma o tuma n'an ye wele bila i ma i bɛna ka na an ka wele jaabi an bɛ o bonyamasegin kɛ ka se i yɛrɛ ma télé ɲɛtaa ni radio ɲɛtaa yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ bila ayiwa Mayiga an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye M5 RFP nin ye jɛkuluba ye min ka wuli ka jɔba fɔlɔ bilara sen kan juin kalo tile 5 san 2020 laɲini min tun b'o la Ibrahim Boubacar Keita a ka se ka walansɛmɛ n'i ye M5 RFP ta k'a lajɛ bi a bɛ cogo di yan a ni mun bɛ cogo di tubabu ka kuma ɲɛfɔ cogo la état de santé a bɛ cogo di. M5 RFP ala barika la ni kura de b'a la bi. Alhamdulilah. M5 ɲɛmɔgɔbaw comité stratégique ɲɛmɔgɔbaw u cɛsirilen dɔ bi ka tɛmɛ kunun kan. Alhamdulilah. Munna parce que laɲini minnu kɛra ka maliyɛnw wele le 5 juin o laɲiniw a ma sɔrɔ fɔlɔ i y'a dɔn mɔgɔ caman ɲɛna ko i bɛ ka bɔ fanga la ko n'a bɔra fanga la kɛlɛ banna ne y'o mɛn mɔgɔ caman da o ye mɔgɔ minnu u nana M5 la mais u ma na ni ŋaniya ɲuman ou bien u kun t'a faamu i bɛ ka bɔ fanga la o ye étape de ye parce que tant que a ma bɔ fanga la laɲini minnu kun bɛ yen u kun tɛ se ka waliya o de kama fin juin n'aw hakili b'a la L'imam Diko y'a ɲini M5 fɛ k'an ka i bɛ ka bɔ fanga la an k'o bila
maintenant baramino minnu b'a bolo M5 ɲɛna a bɛ ka jamana tiɲɛ ni baramino minnu maliyɛnw k'u minɛ ka jamana baara n'a ye a k'ale ka to président yala o kɔrɔ ye i bɛ ka bɔ fanga la o ye étape dɔ ye n'ale yɛrɛ kun sɔnna ka baaraminɛw ninnu bila ale kun bɛ to fanga la c'est pourquoi minnu bɛna fɔ sisan ko baara kun ye i bɛ ka bɔ fanga la i bɛ ka bɔra fanga la a banna olu m'a faamu laɲini jumɛn de kun bɛ yen o laɲini kun ye a fɔlɔ-fɔlɔ o ye lakanabaliya an y'a fɔ ko i bɛ ka bɛna fanga la don min na a kun ye lahidu ta maliyɛnw ye n'i y'a ye silamɛw commerçants partis politiques soldats communauté bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ fo a ye 77% sɔrɔ parce que a ye kuma minnu fɔ a ye lahidu minnu ta k'a bɛ Mali kɛlɛ in ban o de ye sababu fɔlɔ-fɔlɔ min y'a kɛ maliyɛnw y'a ta donc a bɛna fanga la don min na kɛlɛ kun bɛ Kidal u b'a fɔ ma ko insécurité résiduelle mais an ye jateminɛ kɛ 2020 Mali ni ye Mali tila 4 a tila 3 bɛɛ tɛ fanga bolo 2020 rebelle ni terroriste y'a ta n'an tor'o la rebelle yɛrɛ b'a fɔ mouvement armé ninnu b'a fɔ ko 80% n'i y'a tila 5 a tila 4 bɛɛ tɛ gouvernement bolo donc Mali dugukolo a bɛɛ minɛnen don terroriste ni séparatiste bolo donc an ko n'a tora nin cogo la yani san 3 Mali bɛ tunu o ye an ka laɲini fɔlɔ ye laɲini filanan ye mun ye an y'a dɔn i y'a dɔn Sanogo ninnu bɛ bɔ fanga la don min na transition bɛ ban don min na Sanogo ni Jɔnkunda ninnu u kun y'a jate ko pour que kɛlɛminɛnw ka di armée ma parce que an y'a dɔn an ka armée an ka jamana minɛn'an bolo 2012 parce que kɛlɛminɛnw kun bɛ Mali bolo kɔrɔlen u y'o de tiɲɛ san 20 o tora ka tɛgɛrɛ fɔ ko Mali ye démocratie hali an ma marifa kelen sa an ma kɛlɛminɛnw sa kɛlɛminɛnw ba minnu bɛ Mali bolo fana kɔrɔlen u y'u bɛɛ tiɲɛ ka dɔ feere donc kɛlɛminɛn baliya de y'a kɛ an y'an ka jamana minɛ na discipline min tɛ armée la o de y'a kɛ an ka jamana minɛ na armée tiɲɛna ka se yɔrɔ dɔ la o de y'a kɛ an ka armée minɛ la donc transition bɛ ban en 2013 u ye jateminɛ kɛ que pour que ka armée équipée ka ordre nali armée la ka nafolo ta ku armée ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ a kɛra kɛlɛminɛ o a kɛra fulakili o a kɛra dumuni o a kɛra retraite o a kɛra so o a kɛra fɛn bɛɛ u y'a jate ko miliyari 400 400 miliyari o de b'a bɔ miliyari 400 i bɛ ka nalen fanga la i bɛ ka ko k'ale ye jateminɛ kɛ ko pour que Mali l'armée ka se ka kɛlɛminɛw sɔrɔ ka l'armée bila au top niveau il a besoin de 1230 milliards ba kelen milliards 200 milliards 30 1230 milliards c'est comme si Jɔnkunda ni Sanogo ninnu ye min labɛn i bɛ k'a y'a multiplier par 3 o ɲɔgɔn 3 de faralen ɲɔgɔn k'a b'o de ɲini maliyɛnw fɛ maliyɛnw y'a voté assemblée la hali opposition bɛɛ kun sɔnna o wari dira an nana mun kɔlɔsi a wari a bɛɛ ŋanamura a bɛɛ n bɛ tamasiyɛn dama d'aw ma parce que n b'a fɛ maliyɛnw k'a faamu ne bɛ kuma o kuma fɔ a dalilu bɛ n bolo donc n tɛna nkalon da mɔgɔ si la n tɛ nkalon da IBK la parce que problème tɛ ne ni IBK cɛ o ne yɛrɛ kun b'a ka gouvernement la min y'a ye waati dɔ la baara bɛ kɛ cogo min na ani lahidu minnu taara maliyɛnw o tɛ kelen n y'o fɔ ka gɛlɛya u ye n bɔ gouvernement la u ye san 2 kɛ ma kuma fo élection selen donc o b'a yira k'a fɔ juguya tɛ ni IBK cɛ donc n bɛ kuma minnu fɔ o ye kuma min dalilu b'u la donc 1230 milliards in dira gouvernement la pour ka kɛlɛminɛnw san k'u di soldats ma pour que k'a yira la wari tiɲɛna cogo min na jamana Mali jamana ka bon donc tant que pankuru t'i bolo les avions ani hélicoptères i se ka terroriste ninnu kɛlɛ u ye k'u bɛ pankuru 6 de san avion de combat ka hélicoptère 6 san o wari dira a bɔra gouvernement kɛsi la Mali tɔgɔ la ka di gouvernement ka di président ma an nana mun ye
pankuru nani de nana pankuru fila mana a wari taara min a ma fɔ mɔgɔ si ye pankuru nani min nana fana u tɛ se ka baara kɛ donc c'est comme wari bɔra fu ka tila ka wari bɔ k'u bɛ hélicoptère de combat wɔɔrɔ san wari bɔra hélicoptère foyi mana fo hélicoptère kɔrɔlen d'occasion fila min tɛ se ka kɛlɛ kɛ o ye tamasiyɛn dama dama ka tamasiyɛn wɛrɛ d'aw ma par exemple citerne min bɛ essence ni ji ta ka taa di soldats ma au front citerne dɔ bɛ yen a sɔngɔ sur le marché 25 miliyɔn 26 u taara facturer 250,000 e mobili kelen ko caman sa wari bɔra nin cogo la ka taa camion minnu bɛ soldats transporter camion dɔ bɛ yen a sɔngɔ ye 40,000,000 ka taa facturer 400,000 o ɲɔgɔn ka ca donc wari bɔra nin cogo la miliyari 1,230 bɔra nin cogo la fanba bɛɛ bɔra nin cogo la a ma taa armée fanfɛla la o de y'a kɛ 2020 kɛlɛminɛnw tɛ soldats bolo ministre de la défense général Dayiru Dambele bɛɛ b'a dɔn u b'a bonya l'armée kɔnɔ u de kun y'a don gouvernement la pour que ka gouvernement tɔgɔ k'a ɲɛ mɔgɔw ɲɛna quoi o de y'a k'u y'a wele ka na parce que u b'a dɔn ko popularité b'a la armée la mɔgɔw b'a bonya u y'a dɔn pour que k'a édulcorer pour que maliyɛn k'a fɔ sisan kɔni ko bɛna ɲɛ ale de y'a fɔ député ɲɛna ko ale le bɛ malo a taara terrain kan ka soldats lajɛ kɛlɛminɛnw t'u bolo dumuni t'u bolo ji t'u bolo wari taara min opposition ɲɛmɔgɔ ala ma hinɛ la Sumala a ye papier dɔ kɛ ka bila ka taa assemblée la ko sisan comme wari in bɔra kɛlɛminɛnw tɛ yen an ka enquête kɛ k'a dɔn wari in taara min u ye papier to u y'a bila tiroir kɔnɔ donc an nana k'a dɔn tigitigi wari min ŋanamura o ye l'armée fanfɛla fɛ wari min ŋanamura dans l'économie a bɛɛ détournera n'an tor'o la ɲɛ tɛna sɔrɔ a la o ye sababu filanan ye donc ko ɲininkali ka kɛ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ mɔgɔ minnu ye wari in su u k'a lasigi maliyɛnw ma an ka se ka kɛlɛminɛnw san o ye sababu filanan ye sababu naaninan ye sababu sabanan ye mun ye an ko jamana yɛrɛ u bɛ accord d'Alger u bɛ ka waliya cogo min na n'an man jantɔ yɛrɛ la a laban u bɛna Mali tila k'an sigilen to yen donc an tɛ sɔn a ka kɛ parce que i bɛ ka bɛna fanga la don min na a ko a ye accord de Wagadugu de sɔrɔ o accord ko n'a président sigira kalo 2 kɔfɛ rebelles bɛ kan ka désarmer et cantonner a m'o kɛ fo 2020 rebelles si ma désarmer a ma cantonner donc an ko a ye Mali janfa sababu naaninan ye mun ye pour que n ka tila la a ka ca mɛ n bɛ dama dama fɔ naaninan ye mun ye maliyɛnw ko sisan ni président taara élection la n'a ye lahidu ta n'a ma waliya ni vote nana mɔgɔw bɛ voter contre la a bɛ bɔ fanga la an nana mun ye vote tɛ se ka i bɛ ka bɔ fanga la mun na parce que hali ni jamanadenw votera u bɛ taa résultat yɛlɛma ka 3e tour kɛ vote ye 2 tours olu bɛ taa 3e cour kɛ cour constitutionnelle la ka mɔgɔw la perdre pour que majorité ka to a bolo donc mɔgɔ min tɛ baara kɛ vote tɛ se k'i bɔ fanga la mun de bɛ bɔ fanga la peuple de bɛ se k'i bɔ fanga la parce que peuple ye jɔn ye n bɛ to ka peuple de jamana ye peuple de ta ye o n bɛ to ka mɔgɔw la faamu par exemple président i n'a fɔ permis dira mɔgɔ min ma a k'i ka mobili boli peuple de ye permis d'a ma k'an bɛ mobili in na an ka jamana a boli ka taa yɔrɔ ɲuman la ni e tora don o don e bɛ accident kɛ e bɛ mɔgɔw faga e bɛ bi yɔrɔ la peuple b'a fɔ i jɔ u bɛ permis in bɔ si la c'est-à-dire c'est comme ni administration ye permis d'i ma ni donna mobile la don o don i bɛ accident kɛ i bɛ mɔgɔw faga u bɛ wele ka permis bɔ si la donc peuple de ye permis tigi peuple ko sisan a bɛ a ka walan sɛmɛ a ka bɔ fanga la pour que jamana ka se ka sira ɲuman ta pour que mɔgɔw k'a faamu M5 sigira nin de kan donc an ye wulikajɔ fɔlɔ min kɛ le 5 juin mɔgɔ hakɛ min bɔra bɛɛ y'a dɔn ko M5 bɛ min fɔ maliyɛnw fanba bɛɛ sɔnna ma donc o la an ko sisan an k'a fɔ k'a ka bɔ fanga la pewu n'ale ma bɔ baara tɛ se ka ɲɛnabɔ donc a sera yɔrɔ dɔ la Limam Diko y'a ɲini an fɛ
comme communauté internationale bébé kandeli anga président kuto anga fuka bisika do to fangala mais ka l'armée wari min nganamura ka keleminaw di armée ma ka accord d'Alger ka waliya pour que Mali ka élection koma o fana akotoy parce que ayaye muna moko folo fana min bora u ye élection nganamu élection législative la moko folo min bora kulma so yisika so kawi ulu bora fanga ye munde ke u ye force spéciale antiterroriste c'est-à-dire armée kono force do be jekulu de be ulu former donc kata terroriste faga ulu de bela kata sika so kaw faga ka soro tuka mission donc o ya irana na mawuli kijo fanga no fe abse ka be faga ka to fanga la donc comme a gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la l'imam diku kama vraiment ale b'a ɲinan fɛ ka ibeka bɔ fanga la an k'o to yen maintenant baaraminɛw min b'a bolo min bɛ armée tiɲɛ min bɛ vote tiɲɛ min bɛ accord d'Alger a t'a waliya min bɛ yuruguyurugu tiɲɛna o baaraminɛw an k'u minɛ a bolo n'a sɔnn'o ma a bɛ to président ya la o mémorandum dilanna ka di ale ma alimami de y'a d'a ma a y'an rencontré a tila k'i ban donc kɛlɛ wulila tuguni fo a bɔra fanga la donc mbo fo ka a fɛsɛn pour que k'a faamu parce que dɔ bɛ yala telew la oui an ka laɲini ye mun i bɛ ka bɔ fanga la i bɛ ka bɔra fanga la donc foyi tɛ tugun M5 ma sigi ka i bɛ ka bɔ fanga la dɔrɔn i bɛ ka bɔ fanga o ye dalilu de ye o ye étape dɔ ye maintenant ne ye fɛn minnu f'i ye sisan n'i ye jateminɛ kɛ a bɛɛ b'a nɔ la bi lakanabaliya i bɛ ka bi ka n'a bi a kun bɛ centre la ka taa Segu sisan Sikaso région Yoroso Kolonjɛba u bɛɛ kun minɛlen don sisan Kayi région u bɛ jigin ka taa donc n'an tor'o la sodasiw ninnu nana olu kɔni mɔgɔw kan ka lakanabaliya kɔni dɔ kan ka fara kan ne yɛrɛ ka dugu kɔnɔ an sɔngo tabango u nana i jɔ a bɛ kalo 3 bɔ u nana i jɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ ni muso 4 b'i bolo k'u bɛ 1 ta u taara dugu dɔw la talata ye u ye muso 4 sɔrɔ k'u bɛ denmuso ta k'a tɛ sɔn u y'a faga ka tila ka na ne ka dugu kɔnɔ ni misiw b'i bolo u b'a tila 3 k'u bɛ taa n'a ye f'u ye n wele k'olu b'a kɛ cogo min komi a y'a d'u ma parce que n'an m'a d'u ma u b'aw faga o kɔsa in na u nana fitiri waati la ka alimami ni dugutigi bɔ misiri la k'u sigi k'a fɔ bon aw bɛ l'impôt sara 2 millions an bɛ 2 semaines d'aw ma u ye wele fo ye wari fara ɲɔgɔn kan ka bila ka taa parce que n'i ma k'u b'u bɛɛ faga n'u taara administration fɛ u b'a fɔ k'u da t'a la n'u taara armée fɛ u b'a fɔ k'u da t'a la n'u taara misimas u b'a fɔ k'u da t'a la donc aw ye soldat aw ye fanga ta ni ko ma ɲɛ yɔrɔ si la au moins lakana fanfɛla fɛ a kan ka ɲɛnabɔ farabugu filɛ nin a minɛlen don hali sisan kalo 4 a tɛ bɔ bolo la donc an ɲɛna an ye kɛlɛ kɛ pour que i bɛ ka bɔ fanga la i bɛ ka taara mais baara yɛlɛma ma don ko la o maliyɛnw kan k'o faamu parce que mɔgɔw ɲɛna place ko de mɔgɔw bolila ka taa place ɲini c'est comme si i bɛ ka bɔra fanga la don an bɛ place ɲini an ka baara tɛ place ɲini ye n bɛ segin o kan k'a yira u la ko an ka laɲini tɛ place de ye parce que i bɛ ka binna don min na n'aw hakili b'a la M5 yɛrɛ kɔnɔ an ko ye ɲɔgɔn sama dɔw ko k'an ka wuli ka fɔ ko sadatu ninnu an t'u fɛ u ka taa ka bɔ yen a tilara k'a fɔ ko an ye hɔrɔn de Mali kɔnɔ olu ye soldats de officiers don u y'u kali maliyɛnw ɲɛna diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'olu nana transition civile de sigi k'olu nana M5 kɛlɛ dafa donc an ko bonya kɔnɔ an ka taa lajɛ an n'olu ka sigi ka kuma an sigira ka kuma hɔrɔnya kɔnɔ an kuma sisan an nana aw ko kan an nana an ka kɛlɛ dafa kɛlɛ in dafara sisan baara kan kɛ cogo min na i y'a dɔn u ye kuma fɔlɔ min f'aw ye an ka place tila k'olu b'a fɛ ka président la transition ta k'olu b'a fɛ ka ministre de la défense ta k'olu b'a fɛ ka ministre de la sécurité ta k'olu b'a fɛ ka ministre des mines ta comme ministre de l'équipement k'olu b'a fɛ ka ministre de l'administration ta o don ne de bɛ délégation dirige n kuma n dɔgɔninw baara nin aw t'a ɲɛ dɔn aw bɛ kɛlɛ de dɔn mais politique baara aw t'a dɔn jamana tɛ baara nin cogo la n'i bɛ so jɔ i bɛ commencer ni soubassement de i tɛ commencer ni étage 4nan ye aw b'a fɛ k'a kɛ cogo min c'est comme aw b'a fɛ ka étage 4nan de jɔ k'a sɔrɔ soubassement ma sigi n kuma baara kan ka kɛ cogo min n b'a ɲɛfɔ aw ye baara bɛ bolo da cogo min na parce que o t'aw ka baara ye parce que jamana kɔnɔ
mɔgɔ sugu saba de naani de bɛ yen minnu bɛ nafolo baara minnu bɛ diinɛ baara minnu bɛ lakana baara minnu bɛ jamana marali politiki baara o mɔgɔ sugu de bɛ jamana na diinɛ baara ye o ye alimamiw de nafolo baara ye o ye opérateur économique de lakana baara o ye sɔrɔdasiw de jamana marali ça c'est les politiques kuma k'aw t'a ɲɛdɔn a bɛ kɛ cogo min na n b'a ɲɛfɔ aw ye sisan soubassement ye mun ye aw minnu y'a fɔ k'aw nana M5 kɛlɛ dafa aw ye dafali in kɛ cogo di aw nana a y'a kɛ mun na aw hakilina ye mun ye a b'a bila table sanfɛ an minnu ye kɛlɛ in daminɛ an ye sɛbɛn minnu ko u filɛ nin ye an b'a bila aw ɲɛna an ka hakili falen n'an bɛnna min kan k'a fɔ yɛlɛma in kɛra kun min kama sens min b'a la a filɛ nin ye an ye force du changement an ye comme filaniw n'an bɛnn'o kan an bɛ t'o yira maliyɛnw la k'a fɔ maliyɛnw ye changement kɛra an hakilina ye a filɛ nin ye o ye soubassement de état fɔlɔnan ye mun ye k'a fɔ sisan pour que maliyɛnw ka da an na u kana n'a fɔ o kɔnɔ u ye IBK bɔ yen foyi ma ɲɛnabɔ pour que u kana kɛ an ka ta baara jumɛn ni jumɛn de kan ka kɛ pour que maliyɛnw k'a dɔn tigitigi yanni dɔgɔkun fila yanni kalo kelen yanni kalo fila yanni kalo naani u k'a dɔn ko yɛlɛma bɛ ka ko la an ka u sɛbɛn kelen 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 baara minnu kan ka boloda o ye étage fɔlɔnan ye étage filanan ye mun ye maintenant n'o kɛra baara minɛn jumɛn de kan ka sɔrɔ an bolo ka baara kɛ o ye organe de la transition président de la transition conseil national de la transition gouvernement de la transition o b'an ka papiyew la tɔgɔ ninnu M5 de y'u di u ka papiyew la o ye étage filanan ye donc an bɛ président ta ka premier ministre ta ka CNT ta o ye baara minɛnw n'o bɛɛ banna bɔ la maintenant an bɛna fɔ mɔgɔ jumɛn de kan ka bila place la pour que ka ko ninnu waliya kuma o de ye politique baara ye aw dun b'a fɛ n ka mɔgɔw t'a tɔgɔ ni mɔgɔw taara ka kɛ ministre ye ka kɛ président ye ka kɛ CNT u t'a dɔn u nana mun na donc a tɛ kɛ tan n y'o f'u ye n kuma filanan aw b'a fɛ ka ka administration territoriale ka taa mine ka taa équipement soldats bɛ na mun de ɲini mine la soldats bɛ na mun de ɲini équipement la soldats bɛ na mun de ɲini administration territoriale la sanu baara c'est pas le travail des militaires équipement ka siraw dilan c'est pas le travail des militaires administration territoriale faire les réformes politiques et institutionnelles c'est le travail des administrateurs civils ou des hommes politiques a bɛ se k'a fɔ ko sécurité ni défense bɛ t'aw bolo mais hali o bɛɛ la an bɛ se ka bɛn o bɛɛ kan mais an ka étape an ka tɛmɛ étape kɔ n'a nana ka place di mɔgɔw ma a bɛ se ka mɔgɔw di o la président ko n k'u ma ko aw b'a fɛ ka président ya ta CEDEAO k'u t'a fɛ sɔrɔdasiw ka kɛ président ye aw bɛ k'a fɔ ko k'aw b'a fɛ sɔrɔdasiw ka kɛ président ye ko parce que coup d'état wɛrɛ ka na kɛ n k'u ma k'a y'o bila coup d'état bɛ kɛ don o don tant que jamana marali man ɲi o de bɛ na ni coup d'état ye n'o tɛ Musa Tarawele tun ye général de ministre de la défense tun ye général Kulu ministre de l'administration général Sekuli coup d'état ma k'u la coup d'état kɛra Alpha Omar Konare ye civil de ale tɛ civil de ale tɛ général a ministre de la défense tɛ général coup d'état ma k'a la o ATT tun ye général président Sadio Gassama général ministre de la défense Kabuna ministre de l'administration coup d'état ma k'u la i bɛ k'a yɛrɛ a bɛ bin don min na général kun bɛ défense la général kun bɛ sécurité la donc k'a fɔ fo président ka kɛ soldats de o de b'a coup d'état bali n k'u ma kun aw t'a faamu de pour que coup d'état kana kɛ jamanadenw kan ka bɛn u kan bɛ jamana mara cogo min na ni mankan tora jamana la jamana bɛ tiɲɛ o de bɛ na ni coup d'état ye donc ne ɲɛna comme an y'u kɔrɔw de ye dɔw y'u faw de ye k'an b'u kalan ko la quoi u k'a faamu mais je crois que depuis ce jour olu ɲɛna ko M5 mɔgɔw ninnu kɔni olu bɛ ko faamu ni an ta tɛ kelen olu nana ka c'est-à-dire Ibrahim bɔra Ibrahim nana c'est-à-dire IBK bɔra mais baara min bɛ kɛ cogo min na IBK tile fɛ u b'a fɛ k'o de continuer ka mɔgɔ damadama wele ka place d'u ma parce que n'aw hakili b'a la IBK tɛ la u kun b'a kɛ cogo di n'i b'a fɛ ka ministeriya sɔrɔ i bɛ bɔ ka IBK nini k'a dɔgɔya ka kuma jugu k'a kan réseau kan Facebook kan u bɛ wele k'i kɛ ministre mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ gouvernement la hali diinɛ ɲɛmɔgɔ damadama bɛ yen n t'u tɔgɔ fɔ u bɛ to ka IBK attaquer u b'u wele u bɛ médaille di ma wari di ma garde corps di ma u b'u mako donc
ka mɔgɔw san ka wari di dɔ ma ka place di dɔ ma ka dɔ bagabaga k'u dɔ kaso la comme le journaliste là qui a disparu donc u b'a fɛ ko méthode de continuer ka dɔ wele kati e bɛ place jumɛn de fɛ e bɛ min fɛ an bi dɔ gouvernement la an bi dɔ CNT la donc o de nana ni faamuyabaliya ye ani olu cɛ pour que maliyɛnw k'a faamu n'an kun bɛnna ko ninnu kan an kun bɛ se ka mɔgɔ kuraw ta maliyɛnw yɛrɛ tɛ mɔgɔ min don mu b'a dɔn u nana baara min na mais olu y'a kɛ cogo min na u ye mɔgɔw ta fɔlɔ ka tila k'a fɔ sisan an ka baara kɛ jamana bloquelen don bi parce que minnu nana u t'a dɔn u nana baara jumɛn de la docteur Sogɛl Kokala Mayiga vraiment b'a fɛ maliyɛnw k'o faamu place ko tɛ fɛn wɛrɛ tɛ an tɛ sɔrɔdasiw contre an tɛ foyi la u ka baara kɛ cogo parce que o t'u ka baara ye u t'a ɲɛ dɔn aw ni jɛkulu caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ M5 RP la hali ni y'a sɔrɔ dɔw y'u sama ka bɔ jɛkulu in kɔnɔna na n'o ye Simasi n'a ɲɔgɔnna ye autorité morale min fana tun bɛ aw ɲɛma ni o ye Imam Mamudu Diko ye an ni olu cɛla bi cogo jumɛn na an bɛ don min na komi bi baro tako filanan na an bɛ segin ka na ka se ka walawalali ko la ni Ala sɔnna ma foli ani tanu k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ ka faso jɔ kɛnɛ jɛmukan lajɛ aw ka tele mandi kan ni o ye tele ɲɛ ma welele Sogɛl Kokala Mayiga M5 RP comité stratégique ma ɲɛmaa don o cogo kelen na parti politique tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma MPR o fana ma ɲɛmaa don an ye wele bila ma bi min b'a to an ni ale yɛrɛ bɛ se ka kuma cogo min na M5 ka lahalayaw kan ka taa se fanga daraki min kɛra san 2020 yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la utu kalo tile 18 masalaw bɛ ka boli o kisaw kan ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ aw ni Simasi aw ka teriya nana da sira la maaw tun sigilen tɛ ni min ye walima dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ a ma bali olu la ka taa se Imam Mamudu Diko ma aw cɛw bɛ cogo jumɛn na bi an bɛ don min na komi bi M5 RP o ɲininkali in a diyara n ye kosɛbɛ parce que aw bɛ occasion di ma n ka maliyɛnw lafaamu ko dɔ la i y'a dɔn n ye kuma minnu f'aw ye o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a mɛn dɔ da ko politique mɔgɔw de ye Mali tiɲɛ politique mɔgɔw de Mali ci donc 91 mɔgɔw oui olu de ye Mali ci donc olu bɛ taa sɔrɔdasiw fɛ u ka Mali jɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ dilan ka fɔ réunion dɔ la ko jamanadenw tigɛra politique mɔgɔw la parce que olu de ye jamana ci o don an ka délégation ɲɛmɔgɔw y'a f'u ye ne yɛrɛ tila k'a fɔ don nana ne fɛ so n y'a f'u ye n kuma o ye kuma minnu bɛ fɔ dans la rue n'i b'a fɛ bɔlɔn kɔnɔ n'i b'a fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye i t'o jate n ko n bɛ taamasiyɛn d'aw ma maçon minnu b'i ka so jɔ n'u ye so jɔ a ma ɲɛ e hakili la est ce que o bɛ yamaruya d'i ma i ka maçon ninnu bɛɛ gɛn ka taa artiste ani dɔnkililaw ani journalistes ani chirurgiens ani sɛnɛkɛlaw i bɛ t'olu de fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa ka so jɔ i t'a kɛ tan o i bɛ maçon ninnu da lajɛ i bɛ minnu ka ɲi i b'u tɔmɔtɔmɔ ka baara d'u ma mais n'i ko k'i b'olu gɛn ka taa journaliste ni chirurgien ni l'école karamɔgɔ ni dɔnkililaw caméraman Salifu ninnu k'u fara ɲɔgɔn kan k'olu de bɛ n'i ka so jɔ ala k'i kisi u bɛ so min jɔ n'i dɔnn'a kɔrɔ a bɛ se ka bin i kan n tila ka taamasiyɛn wɛrɛ d'u ma n ko Mali filɛ nin ye Mali binna dingɛ min kɔnɔ o ye lakanabaliya de ye o de nana ye u y'an ka jamana terroriste séparatiste ninnu y'an ka jamana minɛna mun na parce que sɔrɔdasiw ma se k'a kɛlɛ kɛ o dɔw yɛrɛ bɛ sɔrɔdasiw dɔgɔya k'olu bolila ne ma deli ka s'o ma sɔrɔdasiw ma boli u y'u janfan de parce que n'i ye sɔrɔdasiw bila ka taa kɛlɛ la o front i ma kɛlɛminɛnw d'a ma i kan ka marifa 200 d'a ma i ye marifa 50 d'a ma o marifa 50 fana ni marifa o marifa kisɛ 3,000 kan ka di ile ma u ye kisɛ 200 d'i ma ni kɛlɛ wulila aw bɛ se ka kɛlɛ kɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ fana n'u ka kisɛw banna en 20 minutes alors que kɛlɛ bɛ continuer pendant 3 heures n'a banna ou bien u b'u faga ou bien u bɛ boli donc mɔgɔ min y'u bila ka taa kɛlɛ la ka sɔrɔ a ma kɛlɛminɛnw di ma a b'u labɛn ale de ye janfan kɛ jɔn de y'u bila ka taa sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ani président de la république c'est pas la classe politique parce que mɔgɔw tɛ min faamu sɔrɔdasiw ka kuma l'armée ka kuma a tɛ fɔ conseil des ministres la jamais jamais ne kɛra ministre siɲɛ 2 a tɛ fɔ conseil des ministres la
la kana ko président ni soldats ɲɛmɔgɔw dɔrɔn a bɛ wuli ni ɲɔgɔn cɛ ministre si tɛ da don a la donc mɔgɔw kana n'a fɔ que c'est la classe politique donc la faillite sur la sécurité président ni soldats ɲɛmɔgɔw de don n y'o f'u ye n kuma donc est ce que o mɛ yamaruya d'a ma sisan an k'a fɔ comme an ka soldats dɛsɛra ka jamana lakana an bɛ soldats bila kɛrɛfɛ an bɛ taa politiciens ni dɔnkɛlikɛlaw ani salif ninnu caméraman ninnu an b'olu de fara ɲɔgɔn kan ani ɲanbɛlɛ journaliste a b'aw de fara ɲɔgɔn kan ka taa guerre kɛ n kuma a tɛ kɛ tan an b'a ta soldats ninnu an b'u tɔmɔ minnu ka ɲi an b'u fara ɲɔgɔn kan an bɛ condition créer tiɲɛni min kɛra kɔrɔlen an b'o bali ka kɛlɛminɛnw d'u ma ka discipline d'u ma ka ordre d'u ma ni minnu sara au lieu k'a fɔ k'u b'u bila dans les fosses communes dingɛ kɔnɔ ko parce que u tɛ se ka na n'u su ye ko u su ka se ka na u somɔgɔw fana u denw falatɔ ni yatimɛw u ka se k'u occuper o la n'o ɲɛnabɔra sɔrɔdasiw bɛ sɔrɔ min bɛ Mali hɔrɔnya segin a ma o de kɛra ni semasi ka kɛlɛ wa n k'u ma ko politique fana la o kelen de don mais mɔgɔw dɔ bɔra non politique ninnu de ye jamana tiɲɛ donc an bɛ fara sɔrɔdasiw kan o t'u ka baara ye parce que u tɛ s'a kɔrɔ o de kama sisan jamana bloqué len n'i ye maliyɛn 100 ta sisan dugu kɔnɔ 94 b'a fɔ ko transition ko a échouera maintenant mɔgɔ minnu bɛ wari bɛ mɔgɔ minnu bɛ wari di mɔgɔ minnu ye minnu san ani u bɛ wari di minnu olu bɛ to ka kumaw fɔ télé ni fa transition ça marche bien dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko sisan passeport diplomatique bɛ n bolo mobile bɛ n bolo garde corps bɛ n bolo n bɛ se ka voyager donc transition ka ɲi k'a sɔrɔ lakanabaliya bɛ continuer ka taa donc n tun b'a fɛ ka sigi o kan pour que maliyɛn k'a faamu kosɛbɛ mɔgɔ caman tun bɛ M5 la olu tɛ politique mɔgɔw ye u y'a ye ko mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ou bien moment sera ka IBK bɔ fanga la u nan'i jɔ ka kumaw ta IBK bɔra fanga la u taara ka bila place la lakanabaliya bɛ continuer a yɛrɛ u la yuruguyurugu bɛ continuer hali sisan foyi ma ɲɛnabɔ mais a ɲɛna u ma donc anw fɛ o M5 la direction politique minnu b'a ɲɛdɔn an y'a fɔ sɔrɔdasi a ye nana an ka sigi ka ɲɔgɔn lafaamu jamana bɛ taabolo min ta an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ u ko k'u tɛ sɔn n'a ye fɛn o fɛn dilan n'u ye par exemple concertation nationale an n'olu ye baara kɛ fo 2 heures du matin an bɛnna papier min kan ani u taara a fili kɛrɛfɛ ka na ni papier wɛrɛ concertation la concertation yɛrɛ don a bɛ datugu don min na u ko k'a bɛ datugu 18 heures mɔgɔw y'i labɛn ka na ka débat kɛ normalement ni commission taara baara la u bɛna plénière la commission bi ka rapport présenter mɔgɔw bɛ a critiquer u b'a amender u bɛ tila ka rapport final te k'o présenter à 18 heures mɔgɔw sigilen bɛ k'o kɔnɔ u nana salfa mɔgɔw la dɔw yɛrɛ nana sɔrɔda finitigiw nana dɔ bɔra bisu la ka salfa k'a fɔ ko cérémonie de clôture de bɛ kɛ ka mɔgɔw de ta mɔgɔ si tɛ min don ka papier d'a ma k'a kalan ko bɛɛ tɔgɔ la bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko cérémonie banna a kɛra nin cogo de la donc u ye charte de la transition o de kama charte de la transition version 5 de sɔrɔ la an ni wuli bɛnna min kan min bɔra concertation na u taara min yɛrɛ a CEDEAO la u y'u kali investiture do président ni vice président bɛ investi do u y'u kali min kan ani min publier la journal officiel la a bɛɛ tɛ kelen e bɛ se ka jamana jɔ nin cogo la nka Sogɛl aw ni imam cɛ bɛ cogo di donc pour que n k'a yira u la an ma fara ɲɔgɔn na comme ça an ye responsable politique ye an y'a fɔ baara ka k'a ɲɛma dɔ ko k'olu tɛ sɔn ko minnu bɛ M5 la k'olu y'u utiliser de u b'a fɔ dogo la dɔ b'a fɔ dogo la k'u ye politique mɔgɔw ninnu utiliser de ka IBK bin sisan olu b'u bila kɛrɛfɛ olu yɛrɛ bɛna fanga ta donc jeune caman mɔgɔ caman bolila ka taa sɔrɔdasi ninnu fɔ u y'u ka fɛn dilan sisan a filɛ nin ye a tɛ se ka marcher mobile a bloqué len don parce que u tɛ se ka boli maintenant a fɔlɔfɔlɔ daminɛna mɔgɔw dɔ bɔra semasi kɔnɔ k'a fɔ k'olu ni M5 farala ko baara banna ko IBK binna ko baara banna k'olu sen t'a la tuguni imam ko an ma o don k'ale ye alimami de ye a y'a fɔ ne yɛrɛ ye k'ale tɛ politique ɲɛmɔgɔ ale tun b'a fɛ k'an dɛmɛ ka sira dayɛlɛ IBK bɔra fanga la sira dayɛlɛ la sisan a tɔ ye politique baara de ye o t'a ka baara ye donc ale bɛ sigi a ka misiri ale bɛ segin ka taa ka misiri kɔnɔ M5 fana ko ala barika la on prend acte an b'an ka kɛlɛ continue
donc o de kɛra mankan ma k'a la foyi ma k'a la maintenant mɔgɔ minnu tun bɛ kuma imam tɔgɔ la a caman taara soldats fɛ ka baara kɛ n'u ye ka politique mɔgɔw dɔgɔya k'u neni k'a fɔ ko olu ka problème ye k'i bɛ ka gɛn dɔrɔn k'u y'u utiliser de ko sisan k'olu ka to yen comme i y'a f'u ye sisan u ko k'olu ni soldats de bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan comme i ye maçon ko in f'aw ye donc u bɛ taa journaliste chirurgien protocole mɔgɔw ani k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ da Mali so jɔ u tɛ se ka jɔ i tɛ se ka jamana jɔ sans les hommes politiques k'a fɔ ko olu de ye jamana tiɲɛ les tiɲɛni ni a kɛra sariya kɔnɔ la responsabilité est individuelle et personnelle mɔgɔ minnu ye yurugu kɛ u ka dossiers bɛ yen pour que u t'u bɔ k'u minɛ o de k'u ka to k'a fɔ bɛɛ ye Mali tiɲɛ soldats ka wari min ŋanamura pour que soldats ɲɛmɔgɔw ani président entourage mɔgɔw minnu y'a cɛ pour que u t'olu minɛ o de ka to k'a fɔ bɛɛ kɛra ministre ye aw bɛɛ y'a tiɲɛ o tɛ se ka kɛ tan o donc ni mɔgɔ min t'a fɛ ka min dilan a bɛ nin kuma fɔ c'est comme i bɛ aiguille ɲini c'est à dire aw bɛ so kɔnɔ aiguille cogo di bamanankan na une aiguille celui qui veut chercher l'aiguille i b'a fɛ ka miseli ɲini i b'i sen bila a kan bɛɛ bɛ so kɔnɔ miseli bɛ min aw de ye an ka miseli latunu miseli d'a ma k'a sɔrɔ aw sen bɛ miseli kan o de bɛ Mali la sisan ko politique mɔgɔw bɛɛ don k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu y'a kɛ u donnen don pour que olu ma minɛ est-ce que a sera u ka kalo 6 kɛ mɔgɔ minnu ye l'armée wari ŋanamu mɔgɔ minnu ye mɔgɔw faga alimami ka misiri da la est-ce que u sera an ka kalo 6 kɛ ou bien u b'a fɔ k'u bɛna commission d'enquête a sera commission d'enquête la ou bien sisan conseil na premier ministre ko qu'ils vont approfondir ils vont relancer les audits mais ça c'est une façon de parler audit kɛra ka ban kabini bɛ ka a ye dossier ta k'i di juge ma dɔrɔn k'u bɛna audit kura kɛ kalo 12 de b'aw bolo min ma se ka kɛ san 6 kɔnɔ a bɛna fɔ k'aw b'a kɛ donc ka fɔ fɛn t'aw ni imam cɛ wa gɛlɛya t'aw ni imam cɛ donc min kɛra ni imam o de yɛlɛma kɛra k'a fɔ ko janfan kɛra ne t'a fɛ ka n da don a la parce que mɔgɔ caman tun bɛ kuma imam tɔgɔ la soldats ninnu fana je crois que u ye ko bɛɛ kɛ ka mɔgɔw kɔdɔn ɲɔgɔn la parce que u bɛ dɔw wele kati u bɛ kuma dɔ fɔ a ka e kan u bɛ dɔw wele ka kuma dɔ fɔ a ka e kan ka tila ka bɛɛ ye ka mɔgɔw kɔdɔn ɲɔgɔn na o fana kɛra ne filɛ ne ma taa kati o parce que kabini a ye réunion fɔlɔ kan ko ne ɲɛ bɛ ninnu la n'u hakili ka ɲi u bɛna an ka baara kɛ mais n'u sɔrɔ ka mɔgɔw wele kelen kelen ka u la nata ka place ko yiru la bon ne kɔni tɛ taa donc fo nana président de la transition sigi président de la transition sigili yɛrɛ o don ne yɛrɛ vraiment ne ye n ka espoir perdu pour que mɔgɔw ninnu ka sigi kɔ n ka espoir perdu c'est pas qu'il y a espoir perdu lutte kɔnɔ mais n y'a faamu ko mɔgɔ sugu minnu don parce que u nana nkalon de tigɛ ka président de la transition sigi u ko k'u ye collège sigi ko collège de ye bandaw ta ko M5 kun bɛ yen M5 tun bɛ collège kɔnɔ M5 tɛ yen M5 ye lettre sɛbɛn ka ci u ma ko pour que a kana a k'a dɔn jɔn ni jɔn de bɛ na don collège la collège vote bɛ na kɛ cogo di document jumɛn de bɛ yen u ma sɔn k'o caman donc an ma mɔgɔ si bila ka taa o bɛɛ la u nana u ka papier kala ko collège de y'a ta collège ma papier sɔrɔ a ma vote kɛ a ma foyi kɛ u nana dɔrɔn salle kɔnɔ k'a kala donc u ye nkalon tigɛ président tɛ se ka sigi nin cogo la k'a sɔrɔ ne ni ala cɛ n'a kun fɔra an ye k'u b'a fɛ ka bandaw de ta sɔsɔli kun tɛ k'a la parce que mɔgɔ si t'a contre la M5 kɔnɔ et puis n t'a dɔn tiɲɛ don nkalon don en tout cas tɔgɔ ɲuman b'a la maliyɛnw fɛ ne yɛrɛ ni n kɔrɔkɛ ɲuman de don n b'a bonya donc sɔsɔli si kun tɛ k'a la donc u y'a fragiliser pour rien u y'a sigili gɛlɛya pour rien mais an y'a fɔ maliyɛnw ye an tɛmɛn'u kan an nana gouvernement sigili la i y'a dɔn u ye mun kɛ u ye mɔgɔw wele kɛrɛfɛ u bɛ dɔ wele k'a fɔ a tulo la e ka ɲɛ e bɛ se ka kɛ premier ministre ye k'a fɔ mɔgɔ dama damaw ye ka tila k'a fɔ ne ɲɛna je crois que ne y'a mɛn ne ma kɛ seere mais ne y'a mɛn k'o ye mɔgɔ yɛrɛ bila ka taa liman fɛ k'a fɔ ko k'a ka premier ministre propose ye i y'a caman mɛn ne ma k'a seere ye ka tila k'a fɔ M5 ye sisan mɔgɔ minnu b'a fɛ ka kɛ premier ministre a y'aw ka CV bila ka taa o kɔni a y'o mɛn o don ne y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna réunion kɛra est ce que premier ministre CV de kan ka kɛ maliyɛnw k'a dɔn mɔgɔ minnu kan ka kɛ premier ministre maliyɛnw kan k'a dɔn k'a sɔrɔ ministre ko mana
CV mogo badi kata emploi ni ONG ni radio nyeta ni ba faka barake ou bien ka barake administration de mais premier ministre d'un pays CV nkuma kon data la parce que man ma CV black e ka CV mata wa ne ma CV mata nkuma flana ou bien la président sigi jumado o kera rabado constitution kono président de na premier ministre sigi muna amenanga CV di soda suma minum be kan kono ku ga premier ministre sugandi anga to shenkelen président ka sigi ni président sigina na ko kanga mugo CV udama ou bien na ba fika mugo minta akata mais président be sigi sinikene bi ambeta négociation na ni soldat suka premier ministre sigi ça ce n'est pas démocrate, ça ce n'est pas républicain. Donc ne koko ndatala mais majorité koko anga ke parce que ulu fana ujo balade parce que nous kumake soldat sunu na mundefu ubena fuko M5 mugo no jamanendo aya fuku ka CV de oui banque CV de ode kama mambo shi alma mugo tula mi c'est mugo tula donc ulu fana ils ont bien fait ou piégé ou CV blakata mais mimbu kona pumbu kono ou CV soro dron ou munko ya bla réseau ka mugo doga o amase clé maba ou premier nommé le ou mundeke premier ya wele ka ba fali ni M5 kasigi en ko contacter place ko da ba fe ku deme parce que transition en dende do na tiena ande to be kinyala donc angata deme ay délégation blakata premier su kama kanga mogo to di minum be ke ministre aflana hakilina ye muye changement inkake ango papier blakana parce que l'air bas don tigi ko kelen tiere la M5 de yake l'air ka basier M5 de au don la délégation comme monsieur le premier ministre barabe ki tchugumna c'est-à-dire dongo do nous étape de traverser en bas donc coup c'est baralao la délégation comme monsieur le premier ministre ateketam si ça il va fanyer abe ministre hake du mende de M5 ma ambe place ni place du mende de M5 ma comme ça compétence minum be M5 kono mo minum de c'est barala M5 bu toko dawma mais c'est ka toko dit comme ça o yekele aflana aw ba fanga papier doma yelema kanga ke hakilina mimbala nanga ministre nana ubena nuka papier obe barake nyonfe premier kuma tiens là vous avez raison maintenant aben kono beta président voir après mbesigi kana chef de délégation yewele odon kubena comité stratégique réunion kwa ma soma akato enchenkle nana ni mumbora bena foy ku sigilento yi télé gouvernement lisibo akira ni togo dilaw bonyata la tuguniu donc mogo kanoto ka fu ko ambe boli place ni bonyate mina ni karamate mina ni hadamane te mina ni boli anu fi bi malu alaba bi malu minum boli no fo umma malu wa sisa katla ni CNT mbetla alaba CNT fleni togo ere ka fo CNT Conseil national de transition oui M5 document minu du CNSP mugoma togo ere M5 de adi mugo hakemi kanga ka kono mugani kemeni mugani kele ande yafo ayafo munafana afora na kundlala CNSP ni M5 lui les forces du changement lui majorité qualifiée les deux tiers ou bata pour que ba fa réforme minu ke jamana ka tanyi bu se ku la passer ato le un tiers malien to ibeka no femugo ani minum bu dado kelew la fo mais uli fana e malien yi dobe dul fana ma beka hakili fara nyonka jeune be dala muso be dala cercle bu ka représentant yala région bu ka représentant yala comité stratégique bu ka représentant yala donc avec mi malien biere don ala au papier de Duruma utara yele maka ke fenvere kata clé de répartition ke ka décret ka beketa abeka benamara mais obela ulere sharia minta utela ka violer mais abe bogo hakili chwe abe mogo bla nyona abe galon tige mogo nyana awte sharia bato am sika tugu ko chugudi donc mi ani ulu bla la nyona ama bla nyona ere family balia de be ne yana ulaba mba don tigi solution foi tubulu ulaba on be sika kana M5 la au des solutions nous signa kana M5 là ou baye en 2 mois Malion bébé na foko le pays est en train de bouger
mais nous sera sira inka ils vont droit dans le mur parce que c'est ça quoi Shogal ɲininkali labana fɛn min ye maa dɔw bɔnɛna u ni na juwe kalo tile 11 ka taa se 12 ma Balabugu walima Bamakɔ yɛrɛ fan wɛrɛw fɛ min kɔni kɛra kasara ye maa dɔw bɔnɛna u ni na dɔw sɛbɛkɔrɔ jɔgina olu ka kisa ɲɛnama kɛ u kɔ wa ɲininkali laban ɲɛnama kɛ u kɔ parce que n'aw hakili b'a la kabini fagalen in kɛra mɔgɔ caman y'a fɔ qu'à partir de ce jour il bɛ ka se ka kɛ Mali président ye tuguni donc o farala M5 ka revendication kan i bɛ ka bɔ yen n'i bɛ ka bɔra baara fɔlɔ-fɔlɔ min kan ka boloda o ye ka kiiri in kɛ an ye revendication minnu kɛ k'a sɔrɔ i bɛ ka mana ka yurugu-yurugu kɛlɛ ka lakana baliya ka dɔ bɔ a la ka accord d'Alger k'a waliya ka élection ɲuman organiser o bɛɛ nana deuxième troisième quatrième position fagali min kɛra o kiiri les martyrs la o de bilala en top priorité maintenant an ye bɛ mun na bi pour que an ni olu tɛ ɲɔgɔn faamu o kiiri a kuma tɛ sen na mɔgɔ bɛ M5 la o don min y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'u ka taa yɔrɔ minɛ a b'a la min tun bɛ kuma fɔ kɔmɔ bi u ɲinɛna o kɔ u bɛ dɔw wele ka malo bɔrɔ dama d'u ma ka 10,000 wa 5,000 u b'u réunir président de la transition ka bureau la ka d'u ma est-ce que c'est ça la solution donc an ma ɲin'u kɔ de c'est pourquoi sisan n'i ye jateminɛ kɛ M5 ka revendication pourquoi on va fɔ ko ni kura donna M5 la bi o ni kura in revendication kɔrɔlen bɛ yen sisan le jugement pour clarifier jɔn de ye ordre di manu ka fa parce que an tɛ soldats ninnu ma o minnu nana mugu ci mɔgɔw la c'est pas ordre de dir'u ma jɔn de y'a fɔ aw bɛ bɔ a ka kan kɔnɔ marifa filɛ nin ye a ye taa mɔgɔw faga misiri da la ɲininkali tɛ k'o la an to bila bi an ta bila sini f'a ka dɔn parce que o don ne ko y'a fɔ Limam Diko ma a bɛ se k'an lamɛn bɛɛ bɛ kɛ ka kɛ seere ye parce que Limam Diko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ to k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ale kun t'a fɛ i bɛ k'a ka bɔ fanga la o a ma dogo mɔgɔ si la o il a dit clairement k'ale b'a fɛ yɛlɛma ka don jamana baarako la mais comme communauté internationale mɔgɔ si t'a fɛ i bɛ k'a ka bɔ fanga la an ka n'a sama f'a ka tigɛ an bolo an k'a to yen o don ne y'a fɔ a ye ko hali n'an y'o kɛ aw bɛn'a ye peut-être i bɛ ka bi ban a ko non an k'a essayer an y'a essayer i bɛ ka tilala k'i ban n tilala k'a fɔ a ye hali u nana fagali min k'i ka misiri da la u m'a kɛ parce que u b'a fɛ k'i faga o n'u tun b'a fɛ k'i faga sira wɛrɛ b'u bolo ni fanga b'a fɛ ka mɔgɔ min éliminer sira caman b'a bolo u y'o kɛ mun na tile 3 ka taa mugu ci mɔgɔw la misiri da la u y'o kɛ mun na parce que olu ɲɛna dɔ bɛ bɔ misiri la ka mugu ci soldats ninnu la dɔ bɛ bɔ ni kɛlɛminɛn dɔ a kɛra marifa a kɛra muru a kɛra fɛn wɛrɛ u bɛ dɔ bɛ bɔ k'a fɔ k'u b'i défendre n'o bɔra dɔrɔn u bɛ bi bɛɛ kan k'u bɛɛ faga ka marifaw bila ka tila k'u filmer k'a fɔ ko cellule terroriste de tun b'i ka misiri kɔnɔ a dabɔra nin de kama o parce que an bɛ analyse politique de kɛ an b'a dɔn état bɛ marcher cogo min na ne y'a dɔn tigitigi kabini o kɛra n ko a ma i k'i kɔlɔsi u m'a kɛ pour que u b'a fɛ k'i faga o hali soldats minnu nana tireli kɛ u t'a dɔn u nana mun na mɔgɔ minnu y'a décision ta a ka calcul ye mun ye n'u ye tile 3 kɛ u bɛ fagali kɛ dɔ bɛ bɔ misiri kɔnɔ ka mugu ci u la dɔ bɛ bɔ misiri kɔnɔ na ni muru ye dɔ bɛ bɔ misiri kɔnɔ ni bere ye n'o kɛra dɔrɔn u bɛ aso kɛ ka bɛɛ faga u bɛ marifaw bila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u bɛ tila k'a filmer k'a fɔ ko cellule terroriste de tun bɛ misiri kɔnɔ donc imam ye terroriste de n k'u ma ko o de don a ye n lamɛn n t'a dɔn n'a dala la mais ala barika la tile dama o kɔfɛ u ye sommet de la CEDEAO kɛ par visioconférence le 27 juillet o de la IBK y'a fɔ n ko i ye ɲɛsi yɔrɔ min na tile bɔra yan o IBK y'a fɔ conférence la ale u kun y'a kɛ vidéoconférence donc ale ɲɛna c'est huis clos i y'a dɔn ni président bɛ huis clos kɛ a bɛ olu dɔrɔn de ɲɔgɔn cɛ a tɛ bɔ kɛnɛ ma mais ale t'a dɔn ko comme a kɛra vidéoconférence ye bɛɛ b'a ye
au dɔrɔn de a ye l'imam traité comme si c'est un terroriste k'a fɔ M5 ye mun ye alimami dɔ bɛ minnu b'a fɛ ka fanga ta ni jagoya politicien dama dama tugura ko donc c'est comme imam est un terroriste n'i y'a fɔ mɔgɔ bi communauté internationale ko mɔgɔ ye terroriste de i k'a faga ka fisa n'o ye parce que o kɛra ye américains ni français ni ONU bɛɛ bila la donc o de la o don ya Diko y'a faamu ko ne ka analyse ye mun ye donc c'est pourquoi kɔfɛ kuma caman nana fɔ ko in na dɔ y'a fɔ ko Diko ye janfan kɛ Diko ma kuma dɔ bɛ k'a nɛni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn convoquer hali bi M5 jeunes dɔw u y'u convoquer gendarmerie la ko Diko de ye plainte posée u kan ne dun y'a mɛn kunun Diko ye vidéo dɔ d'i ma k'a fɔ ko an ka jɛmukan tɛmɛnen ko faso jɔ kɛnɛ k'ale ma plainte kɛ a denw ma plainte kɛ a somɔgɔw si ma plainte kɛ olu dun fanga ni pour que ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na u bɛ ka M5 mɔgɔw convoquer kelen kelen hali bi sɔgɔma in ma a b'a fɔ u bɛ ma ko sarafo a bɛ gendarmerie la hali sisan ka papier yira ko Diko n'a denw de ye plainte k'a kan o ye mun ye ka M5 ni Diko ka continuer k'u bila ɲɔgɔn na k'u kari ɲɔgɔn la e fanga min ka baara n'o ye olu bɛ ka jamana jɔ donc o de kama mɔgɔw bilala ɲɔgɔn na don min k'u ma ko hɔrɔnya la an kana ɲina fɛn dɔ kɔ kɔrɔlen ne tɛ se k'a fɔ ko ni Diko kuma fara M5 kan ko i bɛ k'a tɛ bi mais a kun bɛ gɛlɛya ni M5 kuma fara kan ale kelen tɛ se an faralen ɲɔgɔn kan ka ko in ɲɛnabɔ sisan n'an farala an kana ɲɔgɔn nɛni an min y'a fɔ k'an bɛ to an ka sira kan an ka to sira kan ale ko k'a seginna ka misiri la an ka ɲɔgɔn dɔgɔya donc o de bɛ sen na bi M5 y'a ka sira ta Diko ko ale taara ka misiri la sisan a bɔra ka kuma wɛrɛ fɔ an b'a jate on va regarder faire donc kuma minnu bɛ sen na donc fɛn wɛrɛ tɛ yen ni mɔgɔ nana fɛn o fɛn fɔ o kɔfɛ a bɛ propagande ni galon ni place ɲini na ni ala sɔnna ma waati sɛbɛkɔrɔ kurun n'an bolo an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn docteur Shukel Kokala Mayiga e min sɔnna ka na an ka wele jaabi ani ka se ka ni barosigi in kɛ an b'a jigiya k'a fɔ barosigi in a tɛna dan nin ma ka to ka i wele ka na tuma ni tuma ka se ka na masala ka faamuyali di jamana kɔnɔdenw ma min b'a to balan min walima karan min bɛ an ka jamana so ka sen tagama na a bɛ se ka dabila cogo min na walima jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na ni ala sɔnna ma o bɛna to ka kɛ tuma ni tuma ka i fo k'i waleɲuman dɔn. n bɛ kuma maliyɛnw fɔ tabarikala k'u fo kɔwaleɲuman dɔn ka ala deli a ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma amina rabi sɔrɔdasiw fanga bɛ minnu bolo bi ala k'u bila sira ɲuman kan amina rabi ne delila k'a fɔ président de la transition ye ale ye mɔgɔ min sɔsɔli ma k'a ka sigili la il faut qu'il prenne ses responsabilités a filanan k'a fɔ M5 militants ye u cɛsirilen u déterminelen ka to yen ka to u place la an bɛna manifestation lakuraya fo segi ka kɛ yɛlɛma ka kɛ jamana kɔnɔ dans les semaines à venir fo le 6 mars bɛɛ welelen don ka taa conférence des responsables pour que Mali kura sira in u ka sigi n b'a dɔn tigitigi tant que u ma sigi ka na sira ɲuman kan jamana tɛ se ka taa ɲɛ an ka fara ɲɔgɔn kan fana n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna welewele bɛ bila bɛɛ ɲɛna an ka fara ɲɔgɔn kan ka Maliens sauver ka Mali sauver M5 kelen tɛ se diinɛ ɲɛmɔgɔ kelen tɛ se kɛ syndicats dɔrɔn tɛ se kɛ parti politique tɛ se bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka Mali sauver ala sɔnna ma hakɛ dɔ b'a la salila Mahamadu i Mayiga nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma ala ko o sabati an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan faso jɔ kɛnɛ ala k'an si jɔ ko o kɔnɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni ala ka jɛ